Balmo biye don bele ba de ko ba chaman ba de kera bi ka damne kunu ka se bima sini fana ko ba be les choses s'accélèrent Général Abdraman Tiami a chuna Mali kono balmo a chuna Mali kono ani chaya kan chuna a chuna Mali kono ani jigisigi kan chuna a chuna Mali kono ani monobo kuma nana Mali kono décision ba chaman tarab balmo soit ni jamana saba be libéré ou be français be farana. Donc vraiment les trois chefs d'état ils sont décidés. Pendant le général Abdraman Tiami menale nous y titre de à partager mon fenekera tourni Ibrahim Traoré a ka premier ministre du 12 ministres tant en infla. Simplement ça c'est un message, c'est un signal fort. Au Kana Abdraman Tiani en personne a visité fort le Kano sur Mali là. Révélation pele bao bébé. Est-ce qu'il y a femme? O temele armée beka borontoli da terroriste quoi. Ancien mounoumé. Ancien docteur alta Kidal. Kidal sécurisé l'endo bi même foyer. Sécurité mbe Kidal wallahi ate Bamako. Kidal sécurisé l'endo de drone mi meka Kidal sécurisé ate Bamako. Ay sekin jona amanda do Kidal la armée koshilike kum. Ay koshilike. Ballon abe à 10 à 15 il se ka gere Kidal la quoi. Il te se ka gere. Ani baraba do fene olu be ka damne Kidal. Amena kananda do la. Les choses s'accélèrent, Donc, je veux le maximum de partage. Aïe, partager les bouillons. Aïe, faire des quais, aïe, partager les bouillons. Partager les bateaux, tu sais qu'à signaler, quoi. Aïe, kère fenêtre digi, plus avec kère digi. Audience, il est à diaboya ou c'est à là, quoi. Ou c'est à là. Donc, aïe, que autant on a un partenaire ou faux, qu'à chaque shérif Tiami Aydra, faut kabako froati. Ala shérif gaso kabako froa la froa mununa ka impana ba de ma tension diabète furudimi rendimi kodimi. Shérif gaga numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Kanga kutubu nanga wali ufo. Sheko la sanakane pele abese kwa teta ate mokochi. Koko na gelara malikola ulibeka ka asagare. Na fo ame sheko sokore fo ka denge sheko fitini ngo fo ka mugada. Anga foli pele eski ya famu abese shek sala makanjalo ale de faye seku daura kanjalo fo en foto bakura. Morke ka kuma manchani mogo munu mogo ba ka numéro la amba di inbox la ka karamogo famanta fo Bozo Mori avec déplacement na Côte d'Ivoire et ni mogo mungo Bozo Mori iko vraiment tcheya fura la kika iko sababu ka gardiga soro niko Bozo Mori vraiment doni la kika do donc anga foli belebele bay donc partagez ne be ka audio kono pour que ga damne partagez le maximum possible à partager pour que anga do sujet là ay partager de fanga boyan abato djugu ou be dessert ou be ka laini minge donc bref amedo anga sujet konna la sa balmo ko belebele bakera bi général Abdraman Tiani a sera Mali kono a chuna Mali kono Francis jigi karla Francis sara Macron desera ka snogo a chuna Mali kono symbole bade ne baka nali la kun chaman bala ninte yala visitiere ni bara visiti de alliance mi sigira o alliance bara o visiti de ni iba e ka fo wole human don o visiti de ni aka visit folo ama ke français fe ama ke américain fe ama ke eskia famu rusu fe akoka bena ke asimi fe a balma ke a chenyo a doni ka bena ke asimi fe balma o message kan chama ne beni konnala ora stratégie la unana nyoye kono balma général Abdraman Tiani anana ani jigisigi kanana anana ani cheya kanana anana ani monabo kuma nana anana ani dusu da kuma nana cheba korona dusu balma ani asimi sigira wi nyoye ani ministre duru de nana anaka chef d'état-major SIA famu chef d'état-major armée nyemoko ba ana benana ani asimi nga nyoye la u kele nga nyoye amekla ka ndado la mais kuma ka munu fo mena kuma ka introduire aga men a partager kuma ka na général Abdraman Tiani ne ko ngaye mone bwana muna ako ka nana Mali la
Parce que le peuple malien, quand on a info, un qui a libéré les mingues. Parce que le Sahel, on te sait que qui a libéré. Quand on a assimilé le peuple, déjà, un peuple qui a barra mingue, déjà, tiens, il va kalama. Aba kalama. Quand le peuple est barra mingue, ani mali autorité, qui a libéré, quand on fout là. Flana, quand on fout, comme Mali, quand il est d'ailleurs, depuis le 31 juillet, quand il y a un Niger, Mali ko ka perele ka armée paix engagée, ka armée composante paix, ka avion, hélicoptère, drone, blindé, force spéciale, bouclier anti-missile, ka perele no ka beb la Niger ka disposition na ni jugu fenbe bina Niger ka paix punte. Jamingo ka le ma dan sura la ka dabali bana ka kunta do ko jamana bi se ka ke jamana fe ka seni degrema. Ka le kunta do ko Mali ka bi se ka Niger de me ka seni degrema. O temele Abdourahmane Tiani ko kanana ko alliance des États du Sahel. Jamana ka fara ɲɔgɔn kan. Cɛncɛn bɛ jamana minnu na ka jamana ninnu ka sécurité taamɛ ka tubabu gɛn. K'a nana ko wa k'an b'a baara kɛ k'a ye jamana diya a ma jamana diya. E n balimaw ka nin kuma diyara an ye dɛ. K'a ye cɛ diya a ma cɛ diya ko nin alliance k'u bɛ an ye ɲɔgɔn fɛ. K'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'an bɛ terroristes kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko an pɛrɛlen don ko hali n'an bɛ bu de dun ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ bɔ a la k'an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Cɛw y'u kali ɲɔgɔn ye dɛ. Ko Mali, Niger, Burkina k'an ye baara min daminɛ ko temps yɛrɛ de don ko segin kɔ de tɛ yen. Ko segin cɛ balimaw nin ye hakilisigi kuma ye dɛ. K'an bɛ ka taa ko segin kɔ t'a la k'an ka taa ko segin ko pas de possibilité de retour. K'an ka taa de ko pas de possibilité de retour. K'an ye fara ɲɔgɔn kan min daminɛ k'an b'a laban. Ko wa k'an pɛrɛlen don k'a ye mɔgɔ o mɔgɔ diya. A ye jamana o jamana diya a ma jamana o jamana diya. Ko ni alliance bɛ continuer ka baara kɛ. Ko mɔgɔ tɛna an bagabaga. A ko tan. K'u tɛna céder pression na. Ko jamana tɛna alliance in bagabaga. Jamana tɛna alliance in bɔ a tagabolo la. Ko alliance in ye baara min daminɛ k'a bɛna a ka baara continuer. Balimaw aw b'a kalama ko nin ye ko dɔ de daminɛtɔ ye. Nin ye message fort de CEDEAO ka sommet bi janvier. Nin kɔrɔ de nin jamanaw b'u k'u labɛn nin y'u bɔtɔla de CEDEAO la tan. Parce que n balimaw ni analyse ta k'a lajɛ Mali, Niger, Burkina, an tɛ se ka to CEDEAO la ko ka baara kɛ a tɛ se ka kɛ c'est impossible. An tɛ se ka to CEDEAO la ka baara kɛ. A ye analyse lamɛn mun na an tɛ se ka to CEDEAO la. CEDEAO la Alassane b'a la. Alassane ça c'est un pion de la France. Ko Assimi, Tiani ani Ibrahima Traoré k'olu ka continuer ka baara kɛ au sein d'une même organisation avec Alassane Ouattara, avec Macky Sall. I yɛrɛ ɲɛ bɛ u bɛ k'i janfa. I yɛrɛ ɲɛ bɛ u kun bɛna kojugu k'i la. U kun bɛna intervention k'i kama. U y'a yira k'u tɛ Faransi labila ka sanction bɛɛ ta. K'e n'olu président ka jɛ ka baara kɛ k'a ka jɛ ka décision ta. A yɛrɛ k'a lajɛ n'a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ. I y'a ta sira, i y'a analyser kɔrɔ fɛ ka analyser tilebi fɛ ka taa sira o sira la. Mali, Burkina ni Niger, u ni chef d'état ninnu bɛ yen. Ni chef d'état damadɔ bɛ yen u n'u tɛ se ka baara kɛ cogo si la. Russie ni ninnu tɛ se ka baara kɛ. Mali ni Russie, Niger ni Russie, Burkina ni Russie, olu tɛ se ka continuer ka jɛ ka baara kɛ ni Faransi ka jamanaw ye, ni Faransi ka gouverneur ye, ni Faransi ka masakɛ sigilenw ye, k'olu n'olu ka continuer ka baara kɛ a tɛ se ka kɛ. Donc Abdourahmane Tiani a ye message dɔ de yira ko an bɛna continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ti ɲɔgɔn bila ko ni alliance k'a pɛrɛlen don a sigilen don fɛn bɛɛ kan. O kɔrɔ ye a sigilen don CEDEAO ka sanction kan. O kɔrɔ ye ko alliance yɛrɛ labɛnnen don a yɛrɛ sigilen b'a kan k'a ni CEDEAO bɛna fara ɲɔgɔn na. O b'a yira k'a fɔ ko alliance labɛnnen don. I b'a ye k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya mana na hali n'u bɛ bu de dun hali n'u bɛ est-ce que y'a faamu ɲɔ bilen de dun ko alliance pɛrɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa ni ɲɔgɔn ye n'an jɛra an bɛ se n'an jɛra an ka giri n'an jɛra est-ce que y'a faamu an bɛ kɛ jamana saba armée saba économie saba puissance saba an bɛ kɛ nin bɛɛ de est-ce que y'a faamu. N'i ye nin jamana saba ta k'a lajɛ a ka bon ni Europe ye. Dugujukɔrɔfɛn min bɛ nin jamana saba la a ka ca ni Europe dugujukɔrɔfɛn bɛɛ ye. Dugujukɔrɔfɛn min bɛ nin jamana saba la a ka ca ni Makan ta ye, a ka ca ni Arabie Saoudite ta ye. Aw ni Ala cɛ n balimaw ni jamana saba ye fantan jamana ye. Faransi de bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka fɛɛrɛ de kɛ ka nin alliance ci, ka fɛɛrɛ de kɛ ka nin alliance détruire. Américains fana sen b'a la ko ka fɛɛrɛ kɛ ka nin alliance ci, ko ka fɛɛrɛ kɛ ka nin alliance détruire. Ko nin alliance mana continuer
ko Afrique de bena bolka doni alliance la aw ba kalama ko jamana bade français jamana bade ne coloniser kolu jamana be ka yogon bousculer ko fuka do alliance la parce que ni donna alliance la ikisira coup d'état ma ni donna alliance la ikisira français ka kololo ma ni donna alliance la ika dugujugoro nafulo rébellion te wuli ka shuka blila terrorisme mo kuma te fika jamana la donc c'est là où jamana bade ne be ka da taper biku be fe ka do alliance la ora la iba fola Tiami nanaka kuma min fo ananaka Afrique peuple de aklisiki ka Mali aklisiki Mali peuple aklisiki ka Niger peuple aklisiki ka Burkina peuple aklisiki kuku aklisiki ku jigisiki ko an benendo parce que an bɛ kun bɛ ka siran nunu ka bɛn u kana fun ɲɔgɔn kɔ Faransi kana ɲini k'a bɛ don ni jamana nunu ni ɲɔgɔn cɛ donc général Abdramane Tiani i b'a ye k'a fɔ a nana ka na assurance de di quoi a nana ka na assurance de di est-ce qu'il y a faamu a nana ka assurance de di k'a yira k'a fɔ ko nin peuple minnu ye nin baara in daminɛ ko nin peuple ninnu bɛna continuer ni ɲɔgɔn ye u tɛna ɲɔgɔn labila n ko Russie ko k'u labɛn ko sur le plan économique o kumaw fɔra bi Asimini Tiani cɛ k'a b'u dɛmɛ économie ka économie ka wuli parce que i mana armée girinya cogo cogo ko fo économie ka wuli jamanaw de bɛna don an b'a ye ko ministre Burkina ni ministre 12 de nana Burkina ko fo an ka taa fédération de la ko fo jamana 3 in de ka fara ɲɔgɔn kan ko responsabilité historique u ka premier ministre ye min fɔ a fɔra Tiami ɲɛna a fɔra Assimi ɲɛna ko il faut k'an ka taa Modibo Keita ninnu dɛsɛra yɔrɔ min na ko fo an ka tɛmɛ n'o ye fédération ye ko il faut que fédération de ka taa an ka bɔ kumamugu la an ka na baara la est-ce qu'il y a faamu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan passeport ka kɛ kelen n'a fɔra sisan ni diplôme b'i bolo i ka se ka taa baara ɲini n'i ka diplôme ye Niger i ka se ka taa baara ɲini n'i ka diplôme ye Mali la ani Burkina an ka se ka participer ɲɔgɔn ka fonction publique concours la an ka jɛgɛ an ka sanu baara ɲɔgɔn fɛ an ka code minier an ka dugujukɔrɔ sanu an ka dugujukɔrɔ nafolo an ka jɛ ka code minier commun dɔ ta ni jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ code minier commun dɔ balimaw ko baara de bɛna le daminɛ dans les coulisses u kumana wariko la n'o ye monnaie wariko parce que balimaw probablement nous me sommes là à partir du mois de janvier bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka disposition da aw m'a ye la Russie est en train d'accélérer le processus économique Mali la Burkina Niger Russie bɛ k'a teliya i m'a ye a bɛ k'a teliya échange économique an m'a ye vol dɔw bɛ ka na dayɛlɛ vol direct Bamako Moscou an ka a tɔgɔ an ka opérateur économique fɛrɛ bɛ ka kɛ u ni Russie ka opérateur économique ka don ɲɔgɔn na Russie ka entreprise fɛrɛ bɛ ka kɛ u kana a implanter Mali la Burkina Niger pour que coopération économique ka teliya terrain sira ka bɔ Ouagadougou kana Bamako ka taa Niamey ninnu bɛɛ projet bɛ à l'étude wa a bɛna accélérer il faut que jamana ninnu ka don ɲɔgɔn na de peuple ka don ɲɔgɔn na peuple ka ɲɔgɔn minɛ est-ce qu'il y a faamu c'est-à-dire AES yɛrɛ la ne bɛ se ka reproche kelen mun k'u la c'est-à-dire on va gagner alliance que ou ka peuple de intégrer par exemple les activistes de ces différents pays les leaders d'opinion les influenceurs ou ka fɛrɛ kɛ ni nin sommet ninnu bɛ kɛ u ka fɛrɛ kɛ olu fana ka ye pendant que dirigeants bɛ ka ɲɔgɔn ye activistes ou influenceurs ou leaders olu fana ka ɲɔgɔn ye ni jamana 3 la a b'a to peuple fana bɛ don ɲɔgɔn na ni peuple donna ɲɔgɔn na coup d'état tɛ se ka kɛ nin jamana la ni peuple donna ɲɔgɔn na ni jamana 3 u bɛɛ ka fanga bɛ sécuriser parce que objectif commun dɔ de bɛ nin jamana 3 la sisan u bɛ présent la u ka fangaw bɛ se ka sécuriser cogo jumɛn il faut parce que France bɛna fɛrɛ bɛɛ de kɛ k'a bɛ coup d'état kɛ nin jamana ninnu na mais a tɛ se donc ni jamana ninnu na u ka priorité bɛna kɛ mun de ye priorité fɔlɔ il faut que u ka armée ka renforcer armée u bɛɛ ka bila au même niveau Niger ka avion da ka ca Niger ka avion caman sɔrɔ Mali ko a bɛna kuma Russie fɛ u ka o baara teliya Burkina ka avion caman sɔrɔ Mali bɛna kuma Russie fɛ u k'o baara teliya i b'a ye k'a fɔ u ka hélicoptère caman sɔrɔ u ka blindé caman sɔrɔ il faut que ni jamana 3 armée ka girinya de a armée bɛɛ ka se niveau kelen na pour que an bɛ se ka CEDEAO kunbɛn u nana nasira o nasira la France nana nasira o nasira la parce que coup d'état tɛna kɛ tuguni ni jamanaw la an tɛna an sigi tuguni ko ni jamana ninnu kɔnɔ ko coup d'état ka kɛ jamana dɔ la o banna o tɛna kɛ tuguni yanni diɲɛ wuli cɛ i b'a ye k'a fɔ o baaraw fana bɛ ka kɛ sen na donc ni jamana 3 u ka coopération militaire a bɛna les renforcer de est-ce qu'il y a fɔ parce que il faut que ni président ninnu bɛɛ ka mɛn u ka jamanaw kɔnɔ u bɛɛ u dɔgɔyalen ka san tan kɛ pour que projet d'alliance
a bɛ se ka teliya pour que projet de fusion in a bɛ se ka teliya cogo min na est-ce que i y'a faamu donc o de la ni alliance in senfɛ i b'a ye k'a fɔ président cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a siranna a bolila ka taa Macron fɛ yen kabini a ɲɛ bɛ Guillaume Soro a bɔra Niger a taara Burkina a attendulen no Mali la i b'a ye président cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen farafinna i b'a ye k'a fɔ président cɛkɔrɔba a bolila ka taa Macron fɛ yen mais Macron tɛ se k'a kisi wallahi Macron tɛ se ka mɔgɔ kisi fɛn kelen min bɛ se ka mɔgɔ kisi i ka peuple ka baara kɛ parce que fɛn dɔ bɛ yen bi Mali Burkina Niger u bɛ ka France gɛn ka bɔ frontière la a ma ban dɛ France bɛ gɛn de ka bɔ Afrique de l'Ouest ko caman bɛ kɛ u tɛ se k'o bɛɛ ɲɛfɔ parce que il faut que France ka gɛn ka bɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔ de tant que France bɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ capacité de menace de do tant que France bɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ni fanga ninnu menace do u ma parce qu'elle va chercher donc ani France ka confrontation a bɛ se ka kɛ ça peut être direct cɛ an m'an sigi a kan an m'an ka armée labɛn parce que n'an ma France kɛlɛ an tɛ lafiya France de y'an ka problème ye depuis plus de 20 ans donc kɛlɛ in soit a bɛ kɛ face à face la soit a bɛ kɛ ji jukɔrɔ ni jamana saba armée an b'an labɛn de labɛn de bɛ kɛ dɛ France diyagoya par tous les moyens la France va quitter l'Afrique de l'Ouest o tɛ se ka kɛ tuguni anw yɛrɛ nous allons nous battre pour que France ka influence k'a dɔgɔya au niveau des réseaux sociaux ni jamana saba ninnu na a ko tɔ b'an ka dirigeants bolo soit ni France bɛ face à face kɛ masala ka sɔ ka kɛ ta la sebaga ka dɔn a ka fara na à jamais parce que chaque fois imaginez France bɛ Mali pays limitrophes la Mali dancɛw la France bɛ yen Niger dancɛw la France bɛ yen a tɛ se France bɛ gɛn u bɛ gɛn de ka bɔ Afrique de l'Ouest la u bɛ gɛn ka bɔ Afrique de l'Ouest la u bɛ taa de ka bɔ yen tant que France bɛ Afrique de l'Ouest la an tɛ se ka lafiya donc diyagoya il va falloir an m'an labɛn donc ni jamana saba armée il va falloir k'u équiper u ka minan san u ka san san o san u ka avion de chasse tan san san o san est-ce que u ka hélicoptère tan san jamana ninnu u bɛɛ ka ɲɔgɔn ka armée contrôler armée bɛɛ ka bila niveau kelen na minanw entretien ka kɛ kɛlɛkɛ soldats a nombre a ka caya wa Poutine n'a ka dɛmɛ teliya ni jamana ninnu na est-ce que y'a faamu parce que France de ye problème ye donc il faut k'a ka gɛnɛ an ka diɲɛ problème ɲangata o ɲangata b'an kan an ka diɲɛlatigɛ la an ka avenir a bɛɛ turu ye France de ye wallahi a bɛɛ turu ye France de ye est-ce que y'a faamu a bɛɛ turu ye France de ye n balimakɛ dɔ bɛ k'a fɔ ko il faut o projet bɛ o tɔ ye pratiquement panko kelen ani ɲɛ wawa ye c'est-à-dire chemin de fer Ouagadougou Niamey Bamako o kumaw kɛra ka ban balimaw o ko bɛɛ bɛna accélérer donc n bɛ ka min fɔ a ye i b'a ye baaraw bɛ ka kɛ jamana saba ninnu service de renseignement bɛ baara la u bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ ka ko caman kɛ dogo la mais anw yɛrɛ bɛ caman kalama an tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais n bɛ kelen fɔ a ye an bɛ bɔ CFA la u bɛ n'u ka wari créer u ka monnaie u bɛ n'a créer est-ce que i y'a faamu u bɛ n'u ka monnaie créer an ɲɛ tɛ dɔ la malankolon dɔ ko vive la France a y'a to an ka nin bloquer tan c'est-à-dire ninnu de bɛ page signalé quoi voilà ok donc i b'a ye k'a fɔ France kan ka bɔ Afrique de l'Ouest de la a ye baara kɛ est-ce que i y'a faamu a ye baara kɛ disons a ye hakili la réfléchir dɔrɔn a b'a ye France bɛ Afrique de l'Ouest la c'est une menace pour le Mali France bɛ an dafɛdugu an ka pays limitrophes la c'est une menace pour le Mali France taara a ma taa yɔrɔ di a bɛ Tchad c'est une menace pour le Mali an bɛ dan Tchad ta dɔrɔn ma c'est une menace pour le Mali il faut que France ka bɔ Sahel kɔnɔ France ka bɔ parce que an mago tɛ nin na u b'u to nin de la u tɛ ɲina coup d'état kɛlaw de don u b'u n'u sigi de k'u bɛ est-ce que i y'a faamu k'u bɛ coup d'état préparer an ka jamana ninnu kama ou bien an ka chef d'état ninnu k'u bɛ est-ce que i y'a faamu k'u bɛ u bila ɲɔgɔn na en même temps AES la il faut accélérer le processus d'intégration avec la Russie fɛrɛ ka kɛ an ni Russiw an ka Russiw ka kan mɛn c'est-à-dire état a don programme na il faut que Russie ka langue ka enseigner kojugu an ka Russiw ka kan faamu pour que an ni Russiw ka don ɲɔgɔn na an ka Chinois ka kan faamu pour que an ni Chinois ka don ɲɔgɔn na jamana o jamana ye ninnu kɛlɛ i b'a sɔrɔ i ni jamana ninnu soit i ni Russiw i ni olu de bɛ ɲɔgɔn bolo o de bɛ se ka i lafiya est-ce que i y'a faamu donc balimaw n'o faamuna an bɛna an ka thème sabanan na an ka thème laban o ye mun ye Kidal kunu armée ye opération chirurgicale de kɛ Kidal terroristes kun kɛlen bɛ ka t'u dogo yirituba dɔ kɛrɛfɛ Mali armée nana k'u bɔrɔntɔ lafiya tɛ terroristes ye bi dabu ye sunɔgɔtu ye est-ce que i y'a faamu
Mali armée jigina terroriste ka kunu balmo o kun tara pick-up de fa no e 4x4 ka fa mugu jugu la ka pick-up fa keleke chew la est-ce ya fa ku do ko tout do kono ngo anga drone yu repérer avec des frappes chirurgicales a be halaki bi fena tukuni dongo do avion ne be yala la 24 heures sur 24 heures kidal kuna balmo nya fois kidal sécuriser len do pikatema Bamako ka sécurité me kidal ate Bamako malika tcheduma bebe kidal est-ce ya fa iba anga keleke mina a chama me kidal anga drone wa chama me kidal bi drone ye terroriste repérer tukuni o kumbe labena bita ko véhicule véhicule bafla ou comme ko kunda ko na attaque kidal kabulkata à 15 km avion ou repéré ou ni chawma yo ngo drone tara balula ku halakire ou yu haneanti che kelente mimbora iba ye explosif bade muku che chama muka mobile kono armée ou be halaki abe ko kidal localité mako esuk o temele iba ye kafo armée opération woro ke yoro woro la est-ce qu'il y a bon iba ye armée ye centre là a michi badin récupéré plus de 1600 têtes de bœuf. Il va y avoir armée au récupérer quand des populations mamali armée be bara l'arrêt. Armée quand a phobie, armée be ka bara badin nege. Donc il a la population ayaye population mo be ka commencer ka seki. École là elle est là mais ama kaye jama bama na école là bela le temps de population akli ka seki 100 ans en une télé école kun te ka daile kital école daile là. Donc avec mi me faut mettre où yé mi me faut docteur yé mi me faut état ka barakela yé ko sirante ko kilal la kana la kabri général gamu kera kilal gouverneur ko beka bli kuna un message fort de ko sécurité be ko beka bli kuna ko kidal ko la kana be ko beka bli kuna ko kidal iba e kafo yani dien wuli che la hauta projet état na les investissements pas de kidal a baraw be sena pour si sera administration sera donc beka sege vol metu ka ñina fa ay segen pour que kala nga damne parce que kidal ou ka ancien do anuka société civile olu be ka ira ka foko ancien massin folo ko ancien be massin ko problème d'ancien be oula ancien ko effectif anga professeur fanfé maître fanfé ni bla la kata kidal wallahi ta sécurité be ta la kana be ay ta kidal be na diaga teme Bamako kane ay ta kidal be na diaga teme Bamako Aïta projet bon de combien kidal ka bekata kidal est-ce qu'il y a bon on l'a mec a demandé à la autorité au fait ou quoi faire que tanaye à ta reportage que kidal ka ira malien on a ko sécurité be baski be aklisiki be kidal on l'a m'a demandé à la autorité au fait aïta naye kidal à ta reportage que à ta ira Assimi Goïta be ka baram nge Shogel be ka baram nge 5 colonel be ka il faut que à ta kidal donc à ko malien ni mo mi blala ka ta kidal kana sira terrorisme ou si te Mali kono be bulla wa dongo do kelengelen fenfe ni armée aye kongo la armée bu be bunte hélicoptère sugu bebe kidal avion de chasse sugu bebe kidal kelege mina sugu bebe kidal ko beki akli si yali diawuli che kidal te bintu ni wala te bi ka foi risu be kidal Poutine ngo kidal ka be kidal contrôler ina foko Russie est-ce qu'il y a vraiment ka akli be kidal sécurité la ina fo akli be Russie sécurité la chokna wa a blau kuna ani Rusu an kelen do ka base ba do ke Tessalit ki to Tessalit itse ka janfa kidal ki to Tessalit ko tesse ka ga Mali la ki ti bois kalama Algérie te ka janfa Algérie te ka janfa ta est-ce qu'il y a vraiment ki ti se ka bois kalama ko bekata kidal population ga sigi docteur ga sigi o ka rolle mo administrateur ko beki tele ka sigi kidal la fiable kidal est-ce qu'il y a vraiment balmo donc on recommande ka foyer est-ce qu'il y a vraiment balmo donc ka aw fo ka bargada Fatmata Yan Batuli amba fo avec œuvre sociale mina avec ka bara minge fantaw demeli mi avec ko ke vraiment amba fo ka bargada kaninche aka continuer tanga samasego fo depuis Dubaï avec bara mina en même temps ay katkati kemem min fo ame do ga la ka se no ka kana di malima o temeli mbalmo et ame awakli jigin toujours et Cheikh Soufi Ibrahim Boire no e jigitugo morgan ambora fait reportage là. Donc, à safina croix glan, mounou me ou bana croix glana, ni safina abe sirit. Est-ce qu'il y a fou? Abe nani garsige, abe nani daula, ako ala toko gere ou de beni safina na ni beni ko dongodo, siri jugu dabal jugu, ibe kiso ma wa garsiga bena daula bena. Ni mo mounou mo gobe safina la 75 58 76 32 75 58 76 32. O temalengo
Balmo, ama mogo akli jigi aka tulubara fana la Cheikh Soufi Ibrahim Boire no ye jigitugo murke Cheikh Soufi Lassana Kane ka kalande ayene tulubara mingla wa shamsiu tulubara ko pour que vraiment malien mogo ka se ka dawla soro ka boyan soro ani kasike iba ye diɲɛ ko bɛɛ ni ye dawla sɔrɔ ka bonya sɔrɔ i kungo bɛ ɲa surtout an ka mɔgɔ minnu bɛ extérieur la k'a caman dilanna a bɛ se ka bila ka taa d'aw ma i b'a ye aw sigiyɔrɔw la n'i y'a mun a b'a ka papier ko nɔgɔya est ce que i y'a faamu a b'a ka garisɛgɛ ko nɔgɔya a b'a to ani mɔgɔw a cɛ kan bɛ bɛn en même temps a ka ɲi musolakaw fana bolo ani commerçants vraiment a ko k'a ye nin tulubara in dilan aw bɛɛ kama n'i bɛ nin mun garijɛgɛ a bɛ dayɛlɛ diɲɛ don o don i ko bɛ diya mɔgɔw ye wa i b'a ye k'a fɔ bonya ni manja bɛ da i kan. Donc, à numéro 75 58 76 32. 75 58 76 32. Salam alaikum.